Aha. Aywa basi t'a la. A fɔra ko nanzaraw olu de tun bɛ k'u ka yɔrɔ la ka n'an ka mɔgɔw minɛ yan k'u kɛ jɔ ye k'u d'u sagona da sugu bɛɛ fɛ nka ko kɛlɛkɛminɛ de bɛ nanzaraw bolo nka ko dɔɔni de bɛ anw bolo ne bɛ ɲininka o yalima kɛlɛkɛminɛ bɛ mɔgɔ min bolo ani dɔɔni bɛ mɔgɔ min na jɔn de bɛ se jɔn na dɛ Ndi ima ɲininkali deni kɛ nin n b'a dɔn i ni maakɔrɔ dɔ ye baro kɛ nka n tɛ basi ye nanzaraw bɛ na anw fɛ yan tuma min na u ma na ni fanga ye u m'a yira an na yɛrɛ ko kɛlɛkɛminɛ b'u bolo nka kɛlɛkɛminɛ mun ka jugu ni kɛlɛkɛminɛ bɛɛ lajɛlen ye o ye hakili de ye nanzaraw ye farafin minɛ hakili ye o dɔ ye jumɛn n'u tun nana fɔlɔfɔlɔ u tun bɛ dugale de d'anw ma n'u nana dugale di a ka gatigi ma u bɛ taa n'i ka denkɛ dɔ ye mun yɛrɛ kɔgɔlen don ka tɛmɛ a ka du bɛɛ lajɛlen kan u tor'o de la an ka cɛngaraw n'u y'a mɛn i n'a fɔ an ka nin dugu in filɛ cogo min na n'u nana jɛrɔ yan u bɛ don jɛrɔ dugutigi kan k'a fɔ o ɲɛna anw yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn janfa cɛngaraw dɔgɔyalen kɔ u b'a sɔrɔ ka marifa ta ka don an tu la n'u donna dɔ kan u b'a fɔ e ka fɛɛrɛ kɛ i ka nin cɛngara in faga an bɛ nin ko in k'i ye dɛrɛ n'o tɛ cɛngara yɛrɛ de tun b'anw fɛ yan Manden. ne bɛ fɛ k'e ɲininka tuguni yalima cɛngara jumɛn de tɛmɛna yan min ye kobaw kɛ n'a tɔgɔ bɛ fɔ hali sini a tɔgɔ tɛ se ka to i ka o ɲininkali fana diyara n ye jɔyɔrɔ kɔnɔ yan cɛngaraba mun tɛmɛna o tun ye e yɛrɛ mɔkɛ de ye dɔnni tun b'a la a tun bɛ faso ani bulonda de kɔ m'a dabɛ to yen don kelen o de ye ne kalan kabini n ka dɔgɔ ba o b'a jira k'a fɔ ko dɔnni dɔ b'i yɛrɛ la e den dun ye ne i tɛ ne fana sɔn dɔnni dɔ la dɔnni i bɛ dɔnni yɛrɛ kɔrɔ dɔn wa dɔnni kɔrɔ de ko dɔnni maa min bɛ ko dɔn o tɛ kafa o tɛ yaada i ni dɔ bɛ san 1000 kɛ ɲɔgɔn kan i t'a dɔn k'a fɔ ko dɔnni b'a la k'e kalan ka taa an bɛnbakɛw tile la fo ka na anw tile la i t'a ye bulonda foyi la maa min bɛ musomanin kalan dɔnni na nka n b'a fɛ ka ko dɔ kɛ k'o bɛ ɲɔgɔn ma deli ka kɛ ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ ngala ye e de sɔn ne ye ngala ye kelen dɔrɔn de di ne ma a ma sɔn cɛmannin na ko san bɛ na k'a tɔ to ngomi de den musomanin ni barika tun ye nbalan ye k'a tun bɛ ta k'a di den ma n'i y'a ta k'a di musomanin ma a bɛ bɔ n'a ye ka taa du wɛrɛ de jɔ nka ni ngala y'i sɔn cɛ la i b'a d'o ma o de y'i kɔ ye n'a ma ɲɛ ko ngala ma ne sɔn denkɛ la min ne ye kalan dɔnni na nka a n'a kun don n b'i kalan wa n bɛ danga don ka d'a kan
n'i ma se k'a kɛ ka ɲɛ a bɛ tiɲɛ i bolo n bɛ tila ka bɛɛ lajɛlen wele k'a lasigi maakɔrɔw kɔni an bɛ jɛ ka danga don n'o kɛra ne ta in fana kɔfɛ maa si kelen tɛna sɔn k'a denmuso kalan dɔɔnin na i b'a dɔn n'u b'o fɔ ka da mun kan wa ayi cɛ hakili ani muso hakili tɛ kelen i ka kuma faamu si tɛ o diyara n ye kojugu i ye n ka ɲininkali ninnu jaabi i hakili to i yɛrɛ la k'i janto i dakɔnɔnɛ na yɔrɔ bɛɛ tɛ mɔgɔ kuma yɔrɔ ye i t'a yɔrɔ dɔn k'i kuma fɔ yɔrɔ dɔn hali filɛlikɛ cogo k'i hakili to a la ba n'i ka kuma bɛɛ lajɛlen baasi tɛ i bɛ se ka t'i ka baara la Anche. nse an cɛ ma Se, ala. Ani bara. se Anche koko. nba Dumuni sigi. i ni gwa Koke. naam Ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka ci dɔ f'e ɲɛna. o ka di ban Awɔ. Ɲamugufin-kaw kun nana o. Ko kɔɲɔ b'u fɛ yen. Ko ni ne kun sera ka n ka Hawa ni bila ka taa kɔɲɔ kɛ. Ne ko n ko baasi t'a la n ko ni nana n bɛ ci da i kulo. sendon ji la mana maa min kɛ bozo ye n'i y'i sen bɔ ji la i kɛr'i yɛrɛ ma hɔrɔn olu tɛ sɔn maa kungo kɛ ma o to yen nɔ kana bila ka taa Kobe ko ne kun ka laɲini tɛ a ka segin ni kelen na ye. nk'i k'a to ten N bɛna fɛ. Siriki n ye nin faamuya ne yɛrɛ de y'a bila n k'a ka yɔrɔ in Ama. awa ko tɛ wa ne yɛrɛ de y'a bila n k'a ka bin bɔ awɔ Ama. Anche. An kun. Ka ji sigi. awɔ Hai. n ye n ka furadaga min sigi ta kan Awɔ. i kana tasuma da don I ka fura daga. awɔ Hali n'a lɔgɔ bɔra a kɔrɔ pewu. nk'i kana maga a la awa bɛ Ne kun y'a ci ɲɔ si la o. baasi tɛ kalanden naamu karamɔgɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na dɔnni tɛ kalan ka ban o tiɲɛ dɔnni yɛrɛ kɔrɔ bamanankan na ko dɔɔni i bɛ dɔ dɔn mɔgɔ wɛrɛ bɛ dɔ dɔn o tiɲɛ ɲɛ bɛ nin jiri in na i bɛ taa sɔrɔ dɔ b'a feere nafa dɔn dɔ b'a furabulu nafa dɔn dɔ b'a ŋɔmɛ nafa dɔn a gili n'o y'a jɔla ye dɔ b'o nafa dɔn n galan ma bɛɛ lajɛlen di maa kelen ma
wa maa kelen yɛrɛ tɛ s'a bɛɛ kɔrɔ. Kalanden. Ngam karamɔgɔ. Dɔnni tana ye min ye i b'o dɔn wa? Karamɔgɔ t'o dɔn. O ye yɛrɛbaya de. Dɔnni tɛ yɛrɛbaya fɛ. Tɔɲɔni dɔnni t'o fɛ. I mana dalilu ta. Dalilu 100 k'a di maa kelen ma. N'a bɛ bunahadamaden ni tɔɲɔ. A tɛ fosi ɲɛ a ye. Nin ye tiɲɛ ye. Kalanden. Naam. Don o don tulo bɛ taa kalanso. O ye tiɲɛ ye. E ye ne ka kalanden. Fo ka ɲa. O t'i n'a fɔ ne bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen dɔn. N bɛ fitinin mun dɔn. N b'o de d'i ma. Yaasa o k'i dɛmɛ. O y'i yɛrɛ kɛwale ye. N y'a faamu karamɔgɔ. A fɔlɔ fɔlɔ. Maa mun tɛ tulonkɛ kɛ. N'i ye dɔnni d'a ma, a bɛ mago ɲɛ a ye. O ye tiɲɛ ye. Tulonkɛ man ɲi. Ɲɛ bɛ nin jiri in na tumu sanfɛ. Ɲɛ b'a la. Nafa dɔ bɛ nin jiri in na. O ye tiɲɛ ye. Jiri mun falenna tumu kan. O ye dawula ɲininaw ta ye. Maa mun mago bɛ kɔrɔta la. I bɛ nin bɔ k'i ko a la siɲɛ 7. N y'a faamu karamɔgɔ. Kalanden. Dugukolo min n'an bɛ taama a kan. Fɛn min tɔgɔ ye ko barika o de bɛ dugukolo in na. Nin ye tiɲɛ ye. Ɲɛnamaya jɔla ye fɛn damadamanin ye. Dugukolo b'o la dɛrɛ. Nin ye tiɲɛ ye. Min y'i kalan fo k'i kalan. Sabu ka d'a kan i ye n dɔn i karamɔgɔ ye. I ye n bonya i nadon ni bi cɛ. I ye n gasi sigi. Kuro e taara so tuma min i b'a dɔn k'a fɔ ko ne ma bɔ foyi de kalama. E Philippe sɛgɛnnen don koyi. A bɛ kɛ cogo di? Ne ma dege aw ka togoda baara ninnu na. O de b'anw fɛ yan nɔ koyi. I b'a dɔn k'a fɔ aw ka dilan ninnu bɛ ne sɛgɛn sisan. Walayi. O de y'a to e sunkurulen tora yɛlɛma yɛlɛma dɔrɔn de la. Walayi ne dara fo n bɛ sigi o mɛn. Bɔnna e ka di ne sa. Walayi ne ma ne fo ne taa ne si ta. A tɛcogo man ɲi yan. Den ka i ka araseli ka di ne ye. Ne bɛ tugu araseli kunkolo de. Araseli b'e kun na. N y'a faamu karamɔgɔ. Ne b'o de fɔ. Ngala ye danni kɛ. A ma kɛɲɛni kɛ. N'a ye maa min dan cogo min na. I bɛ taa sɔrɔ i n'o de ka kan. Nin ye tiɲɛ ye dɛ. E tɛ namara ye dɛ. N ma nin faamu. I bɛ se ka diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ ye. Fo n'i ma sɔn cɛsiri ma. Sabula maanifin ye hakili de ye. Fosi den kelen tɛ hakili la. O ye tiɲɛ ye. Karamɔgɔ. N'i y'a ye ne ye e bonya n bɛ k'i karama i mana mun fɔ n b'a t'o la o tɛ ne yɛrɛ ye koyi o ye e ye ne nanen ma jigiya min kosɔn ni ne tun b'a ye sɔrɔ ten ne ye bonya min k'i ye n ye karama min kɛ n ye jigifa min ta ka da i kan ne tun t'o kɛ sabula a b'i n'a fɔ i donna ɲɛgɛn na sutura kosɔn ka taa k'a sɔrɔ sugunɛkɛyɔrɔ don n'o kɛra ni kamanagan b'i bila ka bɔ kamanagan n'i bila ka kulusi bɔ I n'a fɔ e fɔ ni tiɲɛ tɛ. o kosɔn i ka danaya ani i ka kulonkɛbaliya hɔrɔnya ani i ka jigitugu
o de ne bila I kɔ dɔɔni ɲini na wa ne b'a dɔn fɛnɛ hali ni e ye misikara jarati di ne ma hali ni ko k'a bɛ nin kɛ n'a sɔrɔ o tɛ ni ne y'a minɛ ni barika ye I barika kosɔn a b'a kɛ adamaden ye barika ye I ye fɛn fila yira ne la I ko dugukolo ni barika tɛ dugukolo la adamaden minnu bɛ tɔgɔma kan don dɔ la a kunna jigin n'u ye I ye yiri min fɔ ɲɛnamaya yɛrɛ sigilen don yiri kan e m'a ye ni yiri man ca yɔrɔ min na san nata man ca wa o bɛ tɔgɔya min na maa ɲuman ka ca dugukolo min sanfɛ Ala ka hɛrɛ bɛ jigin e m'a ye hali ni balo dɔgɔyara e ne tɛ kɔlɔn an dahirimɛ la sabula dali masa b'a dɔn an ma sigi yan yurugu yurugu kan wa I bɛ ka fɛn o fɛn fɔ n ɲɛna maa bɛɛ lajɛlen k'a sira fɛ I ka bonya n'i ka karama kosɔn sabula I kɛra hɔrɔn ye ne ma Ngalande naamu karamɔgɔ jateminɛnikɛla o sɔmi ka jan dɛrɛ wa u bɛ ko camanba de faamu o ye tiɲɛ anw b'an ka kalan kɛ tuma min na I bɛ san 10 kɔ kɛ daminɛ kelen nɔfɛ yaasa I k'a ju sɔrɔ foyi t'a ni sisan daliluw cɛ ni barika tɛ bi maaw ka teli u senna ka teli n'i ye mun kɔrɔfɔ u b'a fɔ k'a ma se nin bɛɛ la dɛrɛ Ngalande n'i bɔra yan ka taa diɲɛ dugukolo yɔrɔ o yɔrɔ maa o maa bɛ yen ko dala ka d'a la kana tugu a kɔ o ye tiɲɛ Ngalande tuma min na anw bɛ kalan kɛ dɔnni tun bɛ sɔrɔ bonya de la ani ka sɔn ka tugu a tigi kɔ ka d'a la nka bi u bɛ ka dɔnni feere ni wari de o ye tiɲɛ o de ye barika sama k'a bɔ dɔnni na pewu k'a kɛ pewu sabula a bɛɛ lajɛlen ni dɔnni man kan n m'a fɔ n ko mɔgɔ tɛna s'i ka ɲɛnamaya la nka min y'i kalan fɛn na jɔnba a tɛ k'i la dɛ karamɔgɔ I ka kuma latigɛ tɛ koyi diɲɛlatigɛ kɔnɔ ni maa o maa ni jɔnmaya bɛ k'i la n'i ma sababu sɔrɔ a la e m'a fura sɔrɔ e n'i si kɛ jɔnmaya la duguma jɔnmɔgɔla o ye kara ye n b'e labɛn labɛn cogo la I yɛrɛ bɛn'a fɔ wa I yɛrɛ kana jɔ mɔgɔ la sabula I bɛ jɔ jirinin dɔ la I sirifu bɛ b'o la bamananw ko ten sɛnsɛnli juru bɔ Awa kari kun nana ci lase la dugu bogotigiw b'a ci sabula ni baro bɛ bogotigi minnu fɛ an bɛ ɲɔgɔn wele an bɛ t'o la bi baro bɛ worokiyani fɛ yen nɔ I b'i labɛn su in na an bɛ n'i nɔfɛ ka taa ne ko Awa dun Awa bɔra mais n'a nana n bɛ ci f'a ye ne tun kan ka taa baro fɛ yen su in na I tɛ sabali e bɛ ka mun kɛ o tɛ k'anw fɛ yan nɔ dɛ ni dugu maakɔrɔbaw bɔra kalama k'i bɛ cucu la kamalen nɔfɛ u bɛ ko latɔ I la I dun ka sabali a waati la n y'a faamuya basi t'a la ne bɛna fɔ awɔ k'an mun fɛ ninnu fɛn fɛn baro dun ka di ne ye Jɔminɛ I bɛ min na dugu kɔnɔ sisan I b'a dɔn n'i m'a dabila I ni ne tɛ se ka mouvement kɛ baro e Bakari cogo di ni ye mun ye e bɛ tugu mɔgɔ sugu dɔw kɔ ne n'olu minnu tɛ se ka comparer I bɛna dɔ bɔ n valeur la de wa e ni n jɔn ye ou bien a fɔra I ɲɛna ko ne ni jɔn bɛ ɲɔgɔn fɛ dumuni la o tuma na ne ye lagalagatɔ de ye wa hali o don n'an kɔrɔ Siriki kumana n fɛ a ye taamasiyɛn dɔ yira n na
ko i ni sabali kun bɛ Mbarukura ka ganforonin na k'aw tɛgɛ kun bɛ ɲɔgɔn bolo. Baro ni n'a tɛgɛ tun tɛ ɲɔgɔn bolo a ma kɛ ten dɛ, e bɛ sigi kulo kelen ka kuma lamɛn yan. N b'a ka kuma lamɛn kɛ. Ne tɔtɔla e ɲini yɔrɔ de la dɛ, ne n'a bɛnna sira la a bolila ne nɔfɛ ka ne lajɔ, ne fɛnɛ ko ne tɛ cɛ si fɛ ni e tɛ. E ma se ka kuma wɛrɛ fosi sɔrɔ k'a fɔ ne ma, ne ni jigatigɛ kuma tɛ. Mun de la o i tɛ tiɲɛ bɔ i da dɛ, ne ɲini yɔrɔ ye ganforo ye wa? Baron e delila ka ne ganzɛnɛ ko mɛn? Baron e kɔni b'a dɔn k'i ka di ne, ni ne ɲini dugu kɔnɔ ni ne min ye jagoya ne bɛ t'i ɲini nakɔ kɔnɔ. I fɛnɛ sa ne ka di ye o ne man di ye o. Kan'o kɛ ne na sa. Ne kɔni ye kelen de f'i ye koyi, projet kura minnu bɛ n bolo duguba kɔnɔ ni n taara i bɛ n'a ye o. I b'a dɔn k'a fɔ ko dɔw bɔlen don nɔfɛ sisan u ni n ye contrat de signé. I tɛ ka kuma dɔw daminɛ tuguni wa? Kabini ne nana yan nɔ i kelen tɛ ne nɔfɛ koyi, wa ne bɔra an ka dugu la ka na fɛnɛ cɛ baden de bɛ ne nɔfɛ. N'i tɛ ne fɛ i dun k'o fɔ ne ɲɛna, ne ka n yɛrɛ ɲini, ne bɛ sira fɛn min ɲɛ o ye janfa de. I dun bɛ ka kuma minnu b'i da kɔnɔ a b'i dusukun na, n'e taara contrat la o tɛ e ni ne ka ko bannen yan. N'i m'a minɛ cogo ɲuman na. Nin bɛɛ kɔfɛ. Nin bɛɛ kɔfɛ wa? I yɛrɛ nin bɛ k'a fɔ k'i kana siri i ka kuma na, mais tulo kelen e b'o ka kuma lamɛn cogo di? E kɔni tɛ dɔ wɛrɛ f'i ye, ne bɛ na min f'i ye walahi n'i ma sabali i b'i tɛgɛ su i yɛrɛ ɲɛna yan. Baro i ka di ne de wo, o de b'a to ne bɛ yala k'i ɲini. Ne ka di ye, ni n ka di ye n'i ye min f'i ye mun na i tɛ sɔn o ma? Kabini e ni ne donna ɲɔgɔn na i ye fɛn jumɛn fɔ ne ɲɛna ko ne bann'a ma? Ne ko i kana tugu cɛlankolon ninnu nɔfɛ. Walayi bilayi ne ni sabali tɛ ɲɔgɔn fɛ. Bi ma sabali bila ne nɔfɛ ne ma sɔrɔ ne y'a yira la ko min de fɛ Baron. I ka di ne de Baron, kana ne janfa. Ne t'i janfa o, ne t'i janfa, i yɛrɛ de b'i yɛrɛ janfa. Kana to ne ka kɛ yeko fila ye dugu kɔnɔ Baron. O bɛɛ bɛ dépend i yɛrɛ de la. Sinon ne bɛ fɛ k'e bila bɛɛ de ɲɛ. I tɛna mɛn bilen ko ne ni sabali jɔra ko ka kuma. D'accord, n'i ko ten n y'a mɛn. Lil Z i b'ale dɔn? O petini ka sɔn ka di ne. Bon Lil Z ye n ka petini de ye, ne de bɛ sɔn di Lil Z ma a b'a bɔ. Allah. Walayi hali ko an ka na an ka village la ɲɔgɔn fɛ n ko non n k'a k'a bila la n ko kɔfɛ quoi nka an bɛ na. Lil Z bɛna ɲɔgɔn ye Baron. Ne ye ne furu tɛ taa ne yira la. Ale fana bɛ contrat in la o. Ne de y'ale Allah. Ale n ka joba yɛrɛ de don walayi. Ko f'a ka na yan ko mais. Ko tiɲɛ fini kɛ ko gilaja wa gilaja. Gilaja ne n'o man di koyi. Gilaja delila ka taga ne nɔfɛ quoi ko an ka jɛ an ka sɔn bɔ quoi. Donc ne ko a ma n ko basi t'a la n ko sinikɛnɛ n k'a ka na. Donc an bɛnna sɔn bɔ kan, donc ne ye n ka texte sɛbɛn quoi. A nana ne ka texte suɲɛ quoi ka taa sɔn bɔ ne kɔfɛ. O dunna sɔn in ka di ne. Bon kana ka sɔn min filɛ ta de. Deya. Voilà ka mu dili de ne de y'a texte sɛbɛn ka d'a ma. Baron. Walayi. Danga ni fɔ ɲɛna. Mais n'i y'a ye blog la quoi. Ayi wala ko koyi. Hali sisan ne y'a wele k'a ka n sɔrɔ an ka village la a bɛ na sisan walayi. Walayi bilayi. Ne bɛ kɛ Bamakɔ ka ye. Ayi non i kɛ pewu ne y'o de f'i ye n'i sɔnna ne ta wali ha sabali ha ko man di ne yɛrɛ. Jomina hɛrɛ tilenna wa? E tɛ se ka kuma. E dun bɛ mun yɛrɛ la? Baasi tɛ. Taa. City la. Ne yɛrɛ kun mago bɛ na. O ka di ba? Man di dɛ.
dun kɛra cogo di i ye maa de fa wa ayi mɔgɔ faga kungo tɛ nka i ma d'a la ne tulo dara kan n'a bɛna bɛn i ma de ni kojugu ma ban kɛli ma a man ka tɛ ka ban foli ma mun bɛ yen jɔminɛ de ka ko don mun dun ye jɔminɛ sɔrɔ a ye mun kelen de kɛ komi a nana tile 2 in na a tɛ ka sigi don ne bɔra a kalama k'a lasiritɔ don jɔminɛ kelen jumɛn y'o ye jɔminɛ min bɛ ne ka mara kɔnɔ o kɔni tɛ ayi o tɛ se ka kɛ a lajɔlen de sera yan wa walima a y'a sɔrɔ yan de ayi sibo sɛgɛsɛgɛliw y'a yira ko in kɛra yan yɛrɛ de nin ye diɲɛ wuli kuma ye jɔminɛ ma se k'o k'u ka dugu la fo ne yɛrɛ fɛ yan nɔ i delila ka cɛ ye ka den wolo wa simo cɛ fɛnɛ wa jɔminɛ de ye kɔnɔ in ta nka ni kanbeleni o kanbeleni kɛ ma ka nin kɛ n b'a yir'o la ko dali masa bɛ sanfɛ sabula kɔnɔmaya cɛ in de bɛna kɛ simo o bɛ kɛ cogo jumɛn n tɛ jɛ ni fɛn min ye n ka ɲɛnamaya kɔnɔ fiyewu o de ye tulonkɛ ye o kɛbaga ma sɔrɔ yɔrɔ si fo ne yɛrɛ ka du nin ye koba ye nka n'a bɔra mun fɛ jeliw n'o labanni ma ɲinɛ to tariku la fo ne yɛlɛma ko 7 taa n bɛ n ka kɛtaw kɛ maa si kelen de tɛ waraba den ta k'i bɛ tila ka tilefɛ sunɔgɔ kɛ n bɛ dugu wuli k'a jɔ a sen kan ne mɔden o ta den ni ɲɔgɔnna 2 tɛ kɛ ne ka kabila la abada